أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. لك بسواب لك دامك لك بلو أسلامك لك أنفات المليازاتك أبين على فاكان مكمل بانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سورة العاديات قرآن ترتيب له سورة كمان قرآن سورة كمان دفر شيء الحمد لله. قرآن سورة كمان ترتيب له في المصحف أما جينينا أنا جينيور له دون بافهم باب ميجا أجينيور له ويمكاي Qur'an fɔlɔ minnu jiginna dɔnniba caman ye a jatew fɛ ka d'a kan ko sura 14 jiginna 100 don mushaf tartibu la Qur'an suraw dada bɛ ɲɔgɔn kan cogo min na tartibul mushaf sura 100 don jiginna ko 14 don jiginna alakira kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Makkah. Surah ayatan kilin de bako awa a surat damnena ni kalini kaunde komi an waraw temena nga flem bako أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. tanga yini prokura ala fa kan bo shi shaytan na ala ka danga ba ka farla ke rufen. Bismillahir rahmanir rahim. Ba sindi Allah ta'ala to barka mana je hina lokole ciki do la khara hina kere le ciki alai. Wal adiyati dabha. Wal adiyati dabha ala ka bi kalil kala sula no jihadu ke suyi. Dabhan minnu bɛ boli fo k'u ɲɔgɔn ka bɔ k'u ɲɔgɔn duuru ala nɔfɛ. falmuriyati qadha. n k'i kale kɛlɛsow la kɛlɛso minnu n'u bɛ boli f'u senw bɛ tasuma bɔ n'u senw ye faramayɔnw jɔsira ɲɔgɔn na kɔrɔ ye di ni so bɛ boli an dɔrɔ janko ni faramayɔrɔw don an dɔrɔ bi foroteli min kɛ fara la sufɛ a bɛ yeleni bɔ a b'o yelen min bɔ o qadahan kɔrɔ de y'o ye so
من بو تسمى يلي من بو نبولي فما بنيانا بيت سيب تشوني ميجا فراكا بيت فروتيلي ميجا فراكا أنا أقول كلا سومر نو بتسمى منا وسيب كفروتيلا جهادو لا على نفه على يكلو فالمغيرات صبحا نجا كلين كلا سولا منو بس سولي كتا تشونجوكا سوما جونافي أثرن به نقا نجا تا غونغو ولي جولا كفا بتنولا فوسطن به جمعا مكتلي ولي وراني بيو بتا ويرسرو جوجو جماجنا تو يرسرو جوجو نيونجي وني كما كان دورين تنبوي فسر لي من فعلا ويني أكثر المفسرين كو سودي كودو سوني أكبولي جويا سونا أكبولي جويا ni sobe boli ni fangay ko munu beke alay kale soula kasoroka o ko keka sonu majam wadi wal adiyati ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا اني سونو منا نو كوكامو منا تا ولي منك فاثرن به نقع فوسطن به جمعا ونقول على يكالي سولا أني أقبل تجويا بمغتوم منك العاديات وهي سو كبولي تجوي توفر نو كبولي دي العضو بولي نافع بولي نتلي بسرعة سو كبولي نفعي bana sonu to nu ko buli kechwe ko buli be ke sawbe ku blam ma ngam min fanana no nyobe duru nakli bitani nga sigi minke ala sura lako mutu faraka no yadhbahani falmuriyat sonu se bi tasma yele min bo farawla kulu kunguru ka tab bulito ala yu togo wele ni o fanaye no ka fako sum tato bi tasma mana qadhan undoroka furutella farasa kelesu ala baka kelesu di mom ko ala bi kalim femuna fem bawdi do ala yoro ya do ala kila sallallahu alaihi wasallam ay so mamutu o so ko here sirimbe so tinda shula kore so ife here mai halika da jihadu furadama sizide kundo so de ka folo ani nabi man temene munu jihadu ke ala kiranya sallallahu alaihi wasallam abeka yela nga fe ku so de afamba bana ko alaba kalin fem ne ba so kaba ko do bo feina ani o feire fe mbay alayo o jago somun be jihadu kelikama jihadu kelaw no be yela somun ka o soude mangutu tofle ala fe ala be ka jihadu kela so nabi monga jihadu kela so o mangutu de fotofle ala be ki kale ulula kasoro ku majam فالمغيرات الإغارة وهيك سوليكا كتا تشيجوكا على كده صلى الله عليه وسلم وما بولد كنجد على كده تامنا جهاد تام وردو كسولي سولي كتا تشيجوكا وإغارة فالمغيرات كم سونا يلنغبو دما hana sura sifatu nunkan be soma nga so jalati ga kere so wal mujahidu nani kele chemu be suka ko bana so nunu ni mangutu nunu be telia
bena na gongo wuli jugula kasulika na gongo wuli jugula fa atharna bihi naq'an an-naq'u al-ghubar gongo di fa wasatna bihi jam'a bena kana churo jamani onje kana wuli anu kanu yore sura jugu ni yonje fo mi nga promi obuka tilia kufo obuka chefarinya kufo wala alay kali nin kali ngandurina nin jugulata ni aya duru alay kali sonuruna ni kuka bara do majam aha innal insana li rabbihi lakanud innal insana jawabul qasam odey kalinga isa alay kali munga kalinga kuma sabayin ko fa alay kalin kala sumna ani ku ka walew ay kali feminga odey innal insana kado adama de rabbihi katama malakanud jahud kana ka gele adama de kana ka gele katama nga tafsir ke lo hukma adama de before qur'ana kono kuma chama mangutu jugude before ka fara lil insan ma akfara innal insana li rabbih lakanud والعصر إن الإنسان لفي خسر الإنسان أجي جنس الإنسان أنا ما دي نونا يدكم وكما كمين هو أنا ما دي بيكوتي أنا ما دي كافر دي كدو ذكر العام والمراد به الخاص kuma nga kuma kanta a jinsu bema kuma in kambe jamakulu kerengere do ango yoro fam nyaada foro ko adama di beta ka kafriya jugu do fo ka tukula ka kuma jugu bado fo ka farau ka ngarda ka ngele do fo we adama di kafri di ko adama di bekuti ko adama de kana ka gele kata amama nuwe kafiruni munafiquni mamunum bambe alaka yamru ko yoroka bu kumaina hallo ya suro kuma to munum be nyefe o do we furubay kafirini islam be da maka kawla aha wa innahu ala dhalika lashadid wa innahu kikado ale adama dere ala dhalika la shahid ale re shire ukaw adama dere o adama dere ka akana ka gel do biru sigi kata adama dere do ya sigi kata ala dhalika la shahid ko ala re o shire ala bi shire o nga ay kuma folo min fo de fanga ko عند المفسرين ko adama de rabbi shiriya akakka na goliya adama de kana ka gole de note fenwore munun kele do ka an lamin no lu kembe ka to ala tala no ta on asigiti yaw sikimbe ukoloni kabakolo mu be sabati me ni alaka ya marudi baji mun ngeme ka du kolo lameleki ni ko ji refle na wora ka do adama donga jadi ulisa nga ali munu sigi mbada fe ate fenjien oluere jango mawara na fununa kana soni abisega non ambalaka ya marukadi labatul lay ala ya abla chukumina ala ya maraka to chukumina bo chukule
هذا ما دي نافرة داي أبي يندم يرو من دام وكاكو تم من دام وكاكو تم هذا ما دي كان كجل حتى الملائكة دي ملائكة كبار لما منفروا ولا يعصون الله أمرهم ويفعلون ما يؤمرون كل تعالى سوسوفيلا ونالا يبلا من أبودك كما كل يرنا بنيا كلنا بنيا على كوالي يلو يا مرمجة كافونو ما سو يا مرم أبو كربا كل كو أم بنا على كيا مرو لبتولي ما أجلا أما سيكما أون زونا أنا كان قلة وجونيسا على في الكودف إنسان لربه لكنود نعم وانا مدين كافري وأكما فوجو دوي لا كديفنا فارا ودي كانا كجلا فني لمن يأمي من لا دبوكي جودو كذا مدين ردلج ولا كانا كجلا كلا بتولي كتا على ما أوفنا كتوم فني على يننا منا لمن يا كلا سوي وكانا معايا وكل علي ربي على كان فرو جمع كلك وإنه ذلك لشهيد وأنا مدير شيري أكاكا نقولياك أنا مدير شيري هل لا بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره أنا مدير باب شيري أيركا كابني على كشيري ومنا ب دون بو كوتي دي كو على دبي جون دون كاتمي إيركا nga ede fara bi yere don kateme beka mo be min fo to ibani ere hakika mi ebo don e dai mi ebo don ko imbe bolo kadda oro mina ere bodo ere kala esne hakeni ibo don mo mani majamu chukochu ka ala bato kundama ere bodon mo manya ibisini here chukochu dere de ayre ka shiri folo ko bana da dere shiri aka kana gole aka wa innahu yuhibbil khayri la shadid wa innahu kikado o adama de min floyi li hubbil khayri hera kanina la shadid aka hera kanu o kuluka gelede hera ka da adama de onge oko jere bebbe be feminga ni khilafu taala te riwaya kuto ede asara masato lade jebe weka here kanu hub ana wadi bebe here fe wa bebe here inde la ala di ban la dunya sa ko akila ko nga here be fe dowla ko olute amma here kwami kodo fle toro ko wi kwanga here budela ani anyena ko kodo here ko nga kulla bandala here min billaba ala bujira ana wa hakeda ko ben jugula ete here diga dada made dara diga ga fay ko afle bulla here min nofe here wara biya mi here ka bukate me afle min nofeka mode fay jien ko la bal tu'thiruna al hayata ad-dunya والآخرة خير وأبقى أبب جيدي كاكا سواني كوكا سورة لا هرد يركبو ولا هرد بتوسين وإنه لحب الخير لشديد أنا ما ديك هير كانوا كغولي هير كانوا فنكبو ودما تملي ewa uri ato here kanu ko jugu fe ma chama here do min babulu o anyina na ko baba yini to fitini yere babulu tara ore ma chama zura manina ni wati labanuna ala here ki
yani ki cɛsiri ka ala barika da o la maa caman bɛ duguma ye min sɔrɔ maa ka ca maa ba yiri ka maa kɛmɛ yiri ka maa miliyɔn hakɛw nka o bɛɛ kɔfɛ jɔn b'o la ka d'a kan hɛrɛ ka di ye i ka hɛrɛ kanu dama tɛmɛna i b'a ɲini dɔ ka fara a kan i b'a ɲini ka dɔ ɲini min ka bon i bɛ t'o la min yɛrɛ b'i bolo f'o bɛ tila i la diɲɛ laban maa fanba misali de bɛ komi n'i ye dɔɔnin fili i ye jɛgɛ dɔ minɛ o bɛ nabɔ nka i y'i t'o la ka sin ka sale dɔ ye yɔrɔ jan fɛ i sina ka dɔ in fili ten k'i b'i toro dɔ in kan i nana sɔrɔ najɛgɛ yɛrɛ taara o de b'a caman sɔrɔ bamananw b'a fɔ ko ka ni maa t'i bolo kɔnɔ jɛgɛ bila i senkɔrɔ jɛgɛ ye nka mɔgɔw b'o de la bi dɛ nka ni min ye hɛrɛ dɔɔnin sɔrɔ awa o bɛ t'o la o bɛ to hɛrɛ kumaba ɲinitɔ de bɛ misɛnmanin bɛ tila la e y'a dɔn min y'o si ma dɛ min y'o si ma dɛ i ma ala de barikada fitinin kan ka d'a kan n'i ye hawujalen ye i kun fɛ ten k'a kɛ komi fa b'i la e dun ta si maa caman b'o nɔfɛ o m'o sɔrɔ awa mana e tɛ lesta mina shakirin i tɛ ala barikada la ye ala dun ko la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid o kuma azabu de nana sisan azabu ye jumɛn ye sisan dɔɔnin min b'i bolo o bɛ minɛ allahumma ja'alna min ash-shakirin اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله أي على تنود أي على تن بركة عليك بركة ديك عليك نفيا بانجامنا ده ni sigira baro kɔnɔna min ma sɔrɔ i b'o dama de baro bɔ nka minnu sɔrɔ la y'a di i t'o baro bɔ bilen dɛ ka sɔrɔ min ma sɔrɔ a ma fɔ k'e k'o yɛrɛ baro bɔ min sɔrɔ la k'i k'o de baro bɔ wa amma bi ni'mati rabbik fahaddith o tɛ nɛɛma sɔrɔlen de ya o ye min sɔrɔ la de nka min ma d'e ma e b'o de baro ka ko bɔ a donna adamaden caman na dɛ ok hali ni maa ko a bɛ hali ni musow k'u bɛ kumaw cɛw ba a ma min k'a ye a b'o de fɔ n'o tɛ a ye min k'a ye a t'o fɔ a ye min k'e ye e b'o fɔ n b'a dɔw yɛrɛ kan mɛ ten k'a bɛ maa donna nin so in yɛrɛ kɔnɔ n bɛ hɛrɛ y'i yɛrɛ o ye tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye hali n'a kɛra i kɔɲɔkɛ kuma ni kɔni i ye hɛrɛ dɔ kɔni n'i ye bila du kɔnɔ yɛrɛ ko k'ale donna o du kɔnɔ k'a ma hɛrɛ yɛrɛ a yɛrɛ walayi kabi don dɔ ɲini tɔ i taara a ka so a mɛn a ye to an ka ala barikada de ka di ala ye ko fana adamaden ka hɛrɛ kanu o fanga ka bon أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور أفلا يعلم يلي آدم دي ما دونك وكفاسك انتك دورك كونو فوشو كنوني أفلا يعلم يلا ما دونك وإذا بعثر نكون نكرا ما فينا في القبور مبا كبرو كونو كبرو فركتي يلا منا كا كونو فيون جا كو كان فيون يلا نو كرا دو من ادو إفلاك ما بنا ينو بكو nkɔrɔ de ka adamaden hakili jigin kobaw la a ɲinɛn bɛ koba minnu kɔ n'a kɛn bɛ k'a sogo la ni diɲɛ hɛrɛ dama ye kuma in bɛ kɔrɛli kɛ ka taa o de ko adamaden bɛ hɛrɛ fɛ a bɛ hɛrɛ fɛ nka yala a ɲinɛna wa min b'a ɲɛ a ɲinɛn b'o kɔ wa yala a ma dɔn k'a fɔ a bɛ ka don de kɔnɔ don min na ni kaburu kɔnɔ suw bɛna bɔ yen idha ba'thira ما في القبور ni wugubali kɛra ka yɛlɛmani kɛ fɛn minnu bɛ kaburu kɔnɔ n'o ye kaburu kɔnɔ fɛnw olu poyi ka bɔ kɛnɛma k'a kɔnɔna kɛ a kɛnɛmana ye وحصل ما في الصدور
ninga fen zogo be ka bo fi sudur min be diskun kono diskun fana kono gindo bo kenema yawma tubila as-sarair fama lahu min quwwatin wala nasir ay ko bina da kenaka kala min mene kono min be kono ma wara kunda donga ala ba don o de bina bangi la hara kenaka munafiqu ka munafiqu ya bina bangi diskun bana ba to ma على النوبم في تندرون ومن الناس من يعبد الله على حرف عبد بن بني القيامة كنك وحصل ما في الصدور شو بيقولوا منا أو دسكون فانا كونكو بدا كنك ابن بالك ما دو يبارك من جلو كندو ده على كنا يا مولا كنت فوي ولا كنك فوي ما نجا من بو دسكون أو كنت يماي على كو كندو أكيد كنت علي akekun kunde ala o de bina bangisa duskun kono ko de bina basa koda ma do ka bara de filifiti ka filifiti meleka o ka ko ya unyete foi la fo here nga abake ya filifiti o ja o fem filito e fem nu ja munu ma ka ala kam baro baraka doya ngai kake ala kama o kafsa kateme baraka bunya ka ya nga bunya fu jebe ba barubo nga ala kama barate ngan jandun de ikhlas fitini bi man nafa kasako ikhlasun dayani bara bil baka ay gine mo ko aka barola kika bara je alay ikakli bo moka mo benin vo mo benin ge mo ngeda fleli dabla mo ko kuma boy tlo koro ikate mi chife dama de refa babe tien fo tien refo ni min jaru ka ko min jaru dum na bode mo itlo bo akoro faman kana yarju liqa'a rabbih فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا كل ما من دمالة كنا على بنيوم كيكا بارا المانجي وبارا المانجي كي كان ما شكل فرا على كوبارا أسلامو إخلاص لك اللي كان نغون كاتما بارا لك الله كالي kan no ay to nga yere kala ikhlasu la ka bara je alai nga yere kala ala shaytan dunda ka cha imana fi bi bara je alai chugo shaytan bin ni mata shaytan bin na bori ni fa do shaytan mo yesura bin ni fa ore ci ala kan shi kan danga fi akhir al mataf fu ko ire la bala sa bara mi ta yi na mai buli kuma dabo min ga bina ko ita to bebe na ke mako isa la kan kisha bana puri na bokenaka yema chambe kalika shena wallahi ala don ma ke fui kama ni alate ano kira be bollo ko bina ala kira kibara do tala do nonu kaliku shen kira ala wa yuzu ka foko chente emune mas diro amuno ya jo kulu ma dora yini yani ko ala de kira la dunya ko misri njora islamu faral de kama ajora toro de kama ku kachi note wira yu kale ku shen wata ta selala ku ala de al kira la dunya ara misri joy barang mai de ngati ya jo kumi ngama kira sobi ala kira la dunya la ku kachi tar kira ya mardu go ta muslimin cika boy garo da dai to ba kitabu ko masjidud dirar abe an asira gafu ko ala di ala kira la dunya sallallahu alaihi wa alihi wasallam mana bara ni ba ke jasri barake kun ka ke ala jati jin era ko no ya ama note no make adon ko lahara ko duskun kono ko bina dakena kada yang wani ni kale ki shiyan yan ba fa chena
بس رايك على كم بيد بكلي كشينا على دي كنرد أي كوانا كلي كشين دبلا عليه أنسر عليه ني أميزرنا عليه بودون فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى أكنا يرسنيا والله على دي بعد نومي ممنو ni ma dabo foi kama foi okay akega tichife ne ba la saudo bisika da ni akbara nunu yem mo ne ka bisika kew nda foko be tazkiyatu nafsi bisika ke la alla ada badunga tuma mana shaila kula wal ma saudo mananda ada de kuma bara do bisika na ida nga akana ke adama de tabulo akana ke tazkiyatu nafsi sirafe no kuma be de bajira ko e ka sanu e bajira ko ikhlasu be ila ko amase o jiral dima alle e ko waliya tabanika iskun saniya chenrere la ka bara je alay chenrere la ko di ma mizrana alanye chena ala badon ma bisrali wala mata ala la dunya ko ko inu ke kunya ala de kuma de ko kuma yere de kora ki ga mo se boala parce que ki yere sani ni moke nata ni ala yedo ni ma min sigara ko ala te ka bara doni ma fo ti kafiri to yo ka fay ko ke kumi ngama ala to doni mo fo ha e mali bara ngania talla fo ko ngania ti se folima don ba ko ngania ti se folima ni be bara ngania siri ba miri kono ni mi mira ala bodo innahu alimun bidati sudur biskun kono ko yere ala dibado bal kaba man nay kon ala don ka ben nay kon ben ala mi biskun kono ko do kabe imami asira ka fi dala o ala yo e bi ka barake kun fo ala yo o di ta ke kun fo ala ni ba ke kun na fo ibe ke ya fo mo gode atike lu kama o utoyi ni minga duye ko fo na kaduye ko afo ki be re jiradila na kaduye ko afo ko wasodo minga duye ko fo ni kondana na kadiye idusku jeya ika wuli kashinga watanda ndi mosigile mabardalati sumorina ni minga ni ngoni yere jiradi hala kunga ta duma so tichi fecho akata duma so amube ka soro do ta to ko do ka ke ye kuraya ko kuka sarakati dugo ga di ko kai kuna bangi fana ko fana ne mai ba bena yoro didu abena yoro do kuna bangi ne madu na ya dugo ka di ko her na bekera dugoli e kol karoge na ma dugoli nye soro e se mo bala asigile fle chogo ba fe ga don dama ka teme ne ko tinye ko fo ke ga so de yini sufe fo ga dugo ka do ka fo ke ga numero yini ko chema raj monena karoge na ijraatu chaira numan gere fle na labe na al fe chaira dora laba bu wama numat suzamo numat suzo do dal ko jukuma de numan ge ko ni na ijraatu chaira doro Allah babu baba e ba suwaru dabne furana mani sa dro do ko do ngani asira shimage ashi chenda atawa zomi bayre feu be biere do me aketa ngene suwalu ko ni ai ni ula fe jona mininge ashimage folo ngai chetri de wati toni be ya ala sonaba لكن جدي لمن إن ربهم بهم يومئذ لخبير ربهم إكادو أما بهم نبوي يومئذ أدو لخبير أكبر يلي بهم وبأعمالهم وأحوالهم وعلى كبار يلي نجوني أدو كبار وكالحالي وكفبه abbe donya ba alayo adam de bisi ala may pamene bita so ka ko donya pe dafali ba alayo
ka ko melekeu ka sharia ye melekeu ka sharia isini bolo ka sharia dugukolo ka sharia ni be farangom de wa kafa billahi shahida ala yɛrɛ de wasara sharia wallahu ala kulli shay'in shahid ala yɛrɛ ye sharia fɛn bɛɛ kan a bɛɛ kɛra ala ɲɛna ya ala ti ɲinɛ fɛn kɔ e komi a bɛɛ kɛra ala ɲɛna o a bɛɛ jate bɛ ala yɛrɛ yɔrɔ ye ko ala kibaruya bɛ n'u ka ko inna rabbahum bihim yawma'idin lakhabir k'i k'a dɔn u ma kibaruya bɛ n'u ye o don u ka kibaruya bɛɛ da ala yɔrɔ ye sura in kuncɛra nin de sura in a b'a hakili jigin alqiyama jɔdo la saka kunun ni kununi kɛra adamaden kɔnɔ ko minnu bɛna bange kɛnɛ kan hakili jigin o la sura in b'an yamaru an ka hakili sigi hɛrɛ kɔni ka d'an ye sa nka an ka hakili sigi a hɛrɛ ko fɛ an ka kɛ barikadalaw ye an k'an cogo dɔn diɲɛ hɛrɛ ɲini ka n'an sogo la ka an ɲinɛ ba ninnu kɔ ka d'a kan a y'i kale adamaden ka kaana gɛlɛya kan ka adamaden ka hɛrɛ kanu fɔ min kɛ a sɔrɔla ka an hakili jigin nin koba ninnu na ko minnu bɛna kɛ alqiyama kɛnɛ kan alqiyama ye su kununi ka taa se alqiyama kɛnɛ kana ma adamadenw ka gidokow bɛna poyi mana adamaden k'i dusukun saniya k'i dusukun ɲɛsin ala ma ko dɔw filɛ maa dɔw kɔnɔ n'o dɔw poyira kɛnɛ o ye lebu ye dɛ o ye maloya ye dɛ bɛɛ kun ɲɛna k'e ye silamɛ ɲuman ye jaa e ye kafiri ye munafiku ye kafiri de ye o kuranɛ o de munafiku nafigiya belebele min n'a bɛ kɛ ni dusukun ye n'i b'i yɛrɛ dogo silamɛya baaraw birifini jukɔrɔ olu ye kafiri de ye u ni kafiri ka qadiya bɛɛ ka kan na فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم بئس النصير أو المنافقون أو ما بولندين أو كما تلنا كافر كلشكم إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار kana ni ko dusukun kɔnɔ ko bɔra kɛnɛ ma maa minnu ma limaniya o bɛ da kɛnɛ kan dɛ maa minnu bɛ ala ko k'a kɛ siga kan o bɛ da kɛnɛ kan dɛ maa minnu bɛ munafikuya la o bɛ da kɛnɛ kan dɛ maa minnu ka baaraw kɛ kun tɛ ala ye o bɛ da kɛnɛ kan ka mɔgɔw kun ɲaga bɛɛ la o de y'a to adamaden k'i cɛsiri ni ala cɛ la kana to mɔgɔw sen ka don ni ala cɛ la kana mo sendo i ka ala ko baara la ini ala cɛ kana to dafɛnw sen ka don la Sayyidina Umar radiyallahu anhu Umar kun bɛ dugawu min caya kosɛbɛ a yɛrɛ ye o ye ka ikhlasu de ɲini ala fɛ rabbi ja'al amali kullahu salihan waj'alhu liwajhika khalisan wala taj'al li ahadin fihi shay'an ala ne ka baara bɛɛ a bɛɛ kɛ ɲuman ye awa a bɛɛ baara bɛɛ kɛli ɲuman ye a dan'o ma wa o t'a bɔ k'i k'a bɛɛ jɛya e ala ye kana maa si niyɔrɔ foyi kɛ ne ka baara kelen si la kɔrɔ ye kana foyi ka baara kɔrɔ min tɛ e ala jatiginin ye an bɛɛ kan ka an cɛsiri nin fɛ bɛɛ kan ka ala deli ikhlasu la ka d'a kan baara ɲɛna cogo o cogo baara cɛ ɲɛna cogo o cogo baara pari la cogo o cogo baara masiri la cogo o cogo n'a ma jɛya ala ye tɔ k'a jɛ don mana ala ye baara ɲuman minnu nɔgɔya an ma baara ɲuman o baara ɲuman ni ala y'o an ma ala k'o jɛya ala ye ala k'an kisi yɛlɛ jira ma
ala k'an kisi yɛrɛmɛ ma ala k'an kisi ka baara kɛ fɛn wɛrɛ kama min tɛ ala ye ma ala ka bɔda ka ɲi ala k'a duloma gɛn an ka jamana ala k'a basigi ala ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ tɔɔrɔ minnu bɛ jamana kan ya Rabbi ala k'a wuli tɔɔrɔ ala kana minɛ an ka kɛtaw ma an cɛla nalumaw ala kana minɛ olu ka kɛta ma ala ka hinɛ ana ala k'an duloma gɛn n'a ka hinɛ n'a ka yafa n'a ka makari ala ka bɔda kɛ an ye ala k'an duloma gɛn sunkalo ni yɔrɔ batigiw ala k'an fara olu kan a daraja batigiw ala k'an fara olu kan a daminɛ ni sisan cɛ ala ye min nɔgɔya an ma ala k'o mɛn tɔ min tora ala k'an jiidi ka tɛmɛ tɛmɛnen kan Lailatul Qadri su ala k'a don an garisigɛ la ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu limaniya kan an ka taabaw ala ka hinɛ u la ala ka yafa u ma u y'an kɔ mina ala k'a nɔgɔya u ye an n'u bɛ taa jɛ mina ala k'a nɔgɔya ala k'an mana aljina kɔnɔ banabaatɔ minnu bɛ ana ala ka kɛnɛya d'an n'u ma kɛnɛbaatɔ minnu bɛ ana ala ka lafiya sabati an n'u ye ala k'an lafiya diɲɛ na ala k'an lafiya lahara si kundala jani kɛnɛya ni lafiya bɛ ala de bolo ya Rabbi ala k'a di an ma k'a kuncɛ ni labanko ɲuman ye ala k'an sigiyɔrɔ kɛ aljinɛ ye اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.